Ningwe ne foto e era de ko tanto. Nche. Aba. Moto joe kana soro dala. Nyam. Nche Musa. Aba. Solo. Nam. Ne ko ne ka war ko yin yabe to godi. Waro Musa. Ne be ga war ko nyene. Nga ne solution bela jeleke. Ne ma se ga nyoso ga war ko la. Ne nsi du kan bulu du. Nga nga mo dil ne do na bela jeleka. Nga ne mo war soro fanji de fe. Alisa en na ma bedala. E ma ne be ga moto pushi. Nga isaji de bana ne bora bi ka isaji min kenguna ka bi clip bek ka yala nay fuka ban hal client kelema fon ma kijo ne reflero mina naga madam degulin bare be Solo nam ne doke etaina kuyi kuma be ko kele ne du ni e yere yininga e bolo 50 dien jonshi la ke ebo ite mun kalama ni fien wulila be bolo bi kuna dun ne soron I klobena ne mana e ki yere nyefoni nga wari be se ka sara tugo mna ibodi fonyi voilà Musa ne hakila ebe fa na famnya ne bi yoro mena sisa war tine bulu wajige atene wana tado ne mena war boyoro sisa ne ga di emo o temelengo ga boye cher la John Daisy quoi ni war tine bulu ne fana tise ga yere ga wari donc ore do ne bena mo warake nga wari e wa keme ani wa biduru ne nyebe e la tugumna ete here mai ne ba do ne kanga munke abe sara tugumna sisan ne era ba do kanga munke Musa wallahi setigi ala de gui suno ne chemi amani ne fie ko mo kan ejo ka bi da so ko fonema ka sabi ka war ko gele de bi manvika malangulo e bi ka chia ko kuma de fonde ya min ba fi eke de tenga che ko kuma Solo gele de do suno kontene gui Solo ni ne be kuma kana itaile ne ta sanfe klobena ne ka war de bila parce que itabelena bi me samani kele ne dima I kan ga wari ni ngadia shino yakli te fenfe la o be songa boala bari abina boy ni neche ka do ni fama o de che akara ala yana da ne etaran ne fangana abisor ala de ne bola c'était joyo Basolo, antle. Awanti. Ya dumun sigira. Comment faut détenir ça? Musa ere fori ko yanno. Ako ke dunne wongi bora. Me ama fone na kunde ka finya na de. No Basolo. Eni Musa chela beto ko di 600. Nene Musa nyowe. Dile. Vraiment ne bi fega ya fanyi ne fe. Kadaga debin ne yifu. Foka na si anfle wakati mina mo. Ima dile ne kansoso. Wa yen sutura furu la kosobe. Mondola naga na so wati soro yare. Nga e film seni minunke e bi togo de na sunwe nga mun kadne sisa
comme e yɛrɛ bɛ situation bɛɛ kalama waati ka gɛlɛn ne ma kojugu debi ni ala ye ne da ni ɲɔgɔnna gɛlɛya ma deli ka don ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ka di ne ye i ka taa an ka so an ka burusi kɔnɔna na i ka taa n bamuso kɛrɛfɛ yanni nin waati in ka tɛmɛ o bɛ sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ. Basolo ne tɛ taa yɔrɔ si bari an ye nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya nalen filɛ an kan ka gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ de ne bɛ muɲu hali n'an bɛ ji de min an bɛ ji min k'an da o tɛ foyi kɛ ne la. Ama Musa ne fɛ ni waati in na ka di Cɛmɔgɔ n mago b'i la baasi tɛ sigiyɔrɔ bɛ Musa bi dimanche donyaba in na e k'i ka ci bila ka na ne ka garage kɔnɔ o ka di kɔnɔ hali ni ye ne sigi cogo i b'a dɔn k'a fɔ k'a man di n'i ka cɛ de bɛ ɲɔgɔn na o don ye ne ka cɛ jumɛn cɛ fila bɛ la solo kɔ mun fana ye ni solo fana si ɲɔgɔn ma sa Cɛmɔgɔ ni ma fili ma ɲina e de ko ne ma ko ne kan ka moto san ko k'a di solo ma ko maa ɲɛnama don ne y'o fɔ an bɛnna fɛn bɛɛ kan contrat kun ye san 1 ani kalo 5 de a ka ne ka recette di ne ma san 1 ni kalo 5 n'a dafara moto bɛ k'a ta ye i tɛ mun kalama ɲinɛ y'a san 1 de dɔrɔmɛ 1 a ma sara ne ka wari la wa ni n taara fɛ kuma o kuma kumakan duman tɛ fɔ n ye hɔrɔnya bɛ kɛ tan Musa ne yɛrɛ maloyalenba de don e ye nin ko in na k'a d'a kan n'i y'a ye nin ko in sela nin waati ma ne de nɔ don i kɛlen k'i ka moto san ka na i da ko n ma ko n ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini min bɛ moto boli ne de k'i ma n ko waati ka gɛlɛ a ma n k'i ka moto d'a ma a k'a boli nka tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ san 1 i tɛ ka fɛn d'a tigi ma a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ ne yɛrɛ kun y'a laɲini n ko n bɛna n dabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ nka ne b'i deli i k'i tigɛ da i dusu kan sigiɲɔgɔnya min bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ i k'a to n ka kuma a fɛ waati dɔ tɛmɛna ne tun b'a kalama a muso tun man kɛnɛ Cɛmɔgɔ gɛlɛya b'an bɛɛ de da la koyi gɛlɛya ye tiɲɛ nka a tɛ ban o ye molibaliya de i b'a dɔn ne ye mun faamuya ne ka wari sarali de ko t'a kɔnɔ nka ne mana yan kuma jan na dɛ n ka wari bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 100 ani 50 n bɛ nin sɛmɛni in de d'a ma n ka wari bɛɛ n t'a dɔgɔdɔgɔnin minɛ bilen dɛ a bɛ n ka wari bɛɛ ɲini k'a di yan ou soit m'a don kariso la m'a datugu wa foyi tɛ bɔ Musa ne tun bɛ fɛ i ka ne lamɛn n b'a dɔn ko min kɛla a bɛ maa dusu bɔ Cɛmɔgɔ ka wula hɛrɛ Musa Repo
Bézi willa minu no fa ulle do. Voilà. D'accord, c'est très bien. C'est katara. Awa kene. Bashitana. Ka kera chugudi. Commissaire, neni nche beluwa sekele nina. Nena muso blara nyona. A willen fleki kenega. Kane chikane fambe bana. Commissaire Tchète, à ma quête, I never found nobody name. Ou de commander à faire un Commissaire, j'ai un grand respect envers ce monsieur-là. Oh, commissaire, respect pour un y'a fait un dongo dongo à un respect pour moi. Yamia, ne chica pour aller chier. Il va faire encore à fin. C'est un respect, est-ce que tu as fait commissaire, on est fait un bout de là. Commissaire, ne te sais gagner nini. Ni respecte, est-ce qu'il n'est pas mon nini taïa? Respect des fans ni bari na commissaire. Nya fait des cons comme moi kana foma. Respect fan ni bari dale. Awa kono ko be bola wono de. O ba awa kono ko be dabana ndila. O be sharia bulo ni kono. No sira nga ba ma se kele matuguni. Ya fa moi. Era toko. Solo. Wallahi, solo ta kalama ka foko Bamako ni Burusi ko nate kele wala. Bamako ya fenga na kiku nga kungo kana na idala billahi ikungo tande ka fitani kungo maya. Ibeti yere do ni kola san wa iminene nga datuku san. Ne ko nta to tew. Eteria ne ni ka teria wa ajale ngo ya mekene mako. No yi datuku ne ko ne be nga mugwa ni nga tanta faranyo nga ya. Ne do bla ko metare. Tale okati yera minai. Antle. Ama Patron. Ah? Engo biye dimashiri. Ante baraka dimashe kama na garada legisika. Wallahi nga client sebe do de bere. O de fle kana ka moto di anko a chaîne be ka bo. Nyo de entretien gen tolo la moto min fle ko fe. O tigi fana na no di anko vidange kanga ke. Nyo de kede nsigile mo la tandoni. Enoko nani Musa ra bena afesa nya kumune mbaro. Kwara maboya. Jabagene ma fiye ma de melima no gosane. Chugori. Wallahi Musa de fle kani da kunena solo kama. Patron ni bise solo ni Musa ka koyi ali gi sembwala. Musa ka moto kenengena nana wakati mna ere da klem na ga di solo ma. Na fura solo go bol sankele ama irse da tigima. Anga era bla Musa no lasa. Maro chemi ne kume Musa no lasa ma tigi soro kasola. Nara kon kumate. Ala title anyela. Fa Musa sabalile no wallahi. Patron de fem ti be imago. Iga na so wake mogore la ijole nyana. Ni Musa nana shanwere kabna kangardala. Afo Musa ko na ya blaromna ka bana isembon ko yere de la. Femi inye bala de. Dima de me bain wallahi ne ben simbwala. Kadaga Musa tayra obese ka foge. Oka wari kacha wa kemeni wa biduru. Musa tayra ko fe che min dane kayam billahi atese ka fomo we. Che ne ekuru akaya min do che ka moto la ni blong. Na ma doro me kelendi ala doro di bado. I akiliba la laba ina che ka moto chena. Amana na ko ngadla afanya motor jiga wallahi minen fenfe duna la nya be juruta ali shini chema warsa wa mi men kaba ko aka kula de ina ke o ke kan nyogonye ni e war ko kuma fai na ma fiye ko muso bana baka to dalendo de aba fiye ko dembo la to ko trosula mere konte ka foi fama ya cheka kula ne ko me ka se wara mina wallahi ne ben se wala ha ai se wala o re ma kuno jay ne man se wala atenya wallahi na kera kasula taga atna ta duminda ma maro ase o dorono ko kam nge kata duminda ma ge ne kata duminda ma kasula jabakene femi ibe ka donjugo ala de eni ala ne kira ci amere parateria mina kuma dola ne be blaka do ka blon sheria e ba do a sheria to kuma italen ki beta dumini di yoro lai ikata o do soroi o ka fo ki ale ka moto dlando no ka manya o ki mina ki ka kono wara ta no kuma italen do kasobo malaki ka 40 di dala kata dumini di I boto kana soro ka 40 tunna mami yara faka billahi yara faka netti tawro si buspa ne tada ne se mire ni kofe ni ne ni solo nyekela nani ne be solo ladidi
a ka se ka fɛrɛ kɛ ka cɛ ka wari d'a ma. Patron ta ci la. Solo de bɛ mɔgɔ ladilikan mɛn. Hali n'i taara yɔrɔ nɔfɛ bangɔni na ka na, solo tɛ changer. Ne solo da kan de ye tan. A mana kɛ min ye kɔni a bɛ k'a sugu dɔ ye yan. Ni ne ma fɛrɛ kɛ ka n sen bɔ nin ko in na, ni nin ko a bɛ ɲami wallahi ne ta bɛ k'a la ɲagama ye. I sen bɔ a la dɛ. N'i y'a jateminɛ garage in na wallahi ne bɛ yan 50 ni 20 min bɛ sɔrɔ ne ka denbaya bɛ balo o de la koyi. Ni ne man togo dɔn ni ne nana kasoladon sɔrɔ nin na ne ka denbaya balo ko bɛ gɛlɛya. Min ta i ka taa bila yen. Jabakɛnɛ ne yɛrɛ hakili bɔ la. O don o cɛ nana ka kapo jɛma di yan. N y'a den de ma n k'i ka a baaraw kɛ. Kapo jɛma tun ne na. Ne kapo in bila magasin kɔnɔ yen nɔ. Ne dun y'a ɲini n m'a ye. N t'o de kalama dɛ, ne y'a bila magasin kɔnɔ. N'i ta i ka taa bila yen. Sini ye lundi ye. Lundi k'a sɔrɔ kapo jɛma ye la. N bɛ taa ni mototigi ka moto d'a ma ka na. N'i tɔgɔ. E ɲinɛ n'i tɔgɔ yɛrɛ quoi. Ne tɔgɔ Alu. Alu. Awɔ. E t'a dɔn ko jamana in kɔnɔna na sisan tɛgɛ tɛ da muso kan. Muso ka bugɔ e t'a dɔn k'o ye fɔlɔfɔlɔ ko ye. E k'i fani ba neni. N'i y'i nɛnɛ. N'i dɔgɔyara walima n'i bugɔra i bɛ se fangaso dɔ la. I bɛna commissariat la i bɛ convocation tigɛ. A tigi bɛ wele ka na i ka hakɛ bɛ d'i ma. Commissaire ni tɔ ɲɛ dɔn. I k'i ta filɛ. N'i bɛ kuma n'i kumana tuguni sergent bɛ n'i minɛ ka t'i bila wo kɔnɔ. I y'a faamu wa? Ni dɔgɔyalima sera i ma i b'a tigi wele ka na convocation bɛ tigɛ an b'i ka hakɛ d'i ma. A tigi ni mun ka kan min ɲangini mun ka kan k'a kan an b'o k'a kan. Nka e bɔra ka min kɛ sisan e yɛrɛ de bɔra ka sariya sɔsɔ. Sabula i y'i ka kiiri tigi i yɛrɛ ye. E ye jɔn ye k'i ka kiiri tigi i yɛrɛ ye. O tuma an bɛ yan mun de kama? An sigilen don yan mun de kama n bɛ k'i ɲininka est ce que e b'o dɔn? Ne ma kalan o. Ni bɛ ka kuma i kana kuma tuguni i bɛ lamɛn. I y'a faamu wa? N'a kun sara e bolo e bɛ se ka min don a la. Han? Sergent! Repos. I bɛ n cɛ minɛ i bɛ taa bila garde à vue la. Quant à elle muso in e bɛ taa consultation kɛ i bɛ taa radio kɛ u b'a lajɛ ni min y'i sɔrɔ i ka furakɛli da hakɛ a sɔngɔ bɛ bɛn mun ma i bɛ na ni ordonnance ye a mana kɛ prix o prix ye a b'a sara tant que a m'o sara a tɛ bɔ wo la yan nɔ n'Ala sɔnn'a ma ni cɛ mun sigilen filɛ i kɛrɛfɛ yan hali ni million de dira a ma tuguni k'a k'a tɛgɛ da muso kan a t'a kɛ i y'a faamu wa ale minɛ i ka taa datugu e bɛ t'i ka. Fama Commissaire, merci. Problème foyi t'a Ne la. bɛ siran ɲini. Ok i b'i teliya y'a mɛn. Bonjour monsieur. Bonjour, ça va? Ça va? I ka kɛnɛ? Ça va c'est. Ah, ça va. Ça va. A kɛra? Amadou Ga. Ne ye baarakɛla ye. Ne teliman ne sanga di dɔ ma. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Musa Keita. Bon, ne teliman ne sanga di dɔ ma. Bon, contrat de don. A b'a boli san 1 ani kalo 5. An bɛnn'o kan. Papier bɛɛ bɔra. A ye n ka moto boli san 1. A y'o de kɛ ka moto boli. Dɔrɔmɛ 1 a ma sara n ye. N ta ko ta a ma. A bɛ kumakan 1 de sɔrɔ k'a fɔ n ye ko wari ma sɔrɔ. Don o don ko wari ma sɔrɔ. Donc ne ka ko tɛ fɛnba ye ten. A bɛ ne ka wari a b'a sara cogo min na. A b'o de fɔ ne ye. Ne nakun y'o de ye. D'accord. Nka n ka wari bɛ se ka sara cogo o cogo a ka sara ten quoi an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. I ka teliman ni contrat kun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Contrat de kun don. Sisan an bɛ se ka mun kɛ? An bɛ convocation sɛbɛn k'a d'i ma i bɛ taa d'a ma. Ok. A tɔgɔ? Sulemani Dunbiya. Sulemani Dunbiya.
abe mbara tilman bul ko ah oui bon tanto kalamanta don na be bara wala ki ibe ni convocation dama OK na tege dara ni gandoro ame fega yano OK donc na si masi komisariat la yano ayre kan ngamu ki amudo ame busy blaga ta no voilà donc na dro ni nga war bi sega sa tugum na dro aka sarati dro le do problème ta la mana ke chum na ya yere nyefo oh amba famu quoi parce que si santé c'est ka OK décision ba ta fulu OK donc il va que tu vas be yere tege ka ta dama OK d'accord ne be sira ni folo ah oui c'est ka ta na anana me wele bi ma ko fa Solo. Inche. Tomorrow. Tomorrow. Baste. Wow. Alhamdulillah. Solo. Nam. Ngasi ambi. Amandi de. Munu kara tomorrow. GNC la sanga mima. Ni ma cien fiye. Ibe wardi juguma ka fiye de. Oche. Obe komena. Ne koni akilina ku yemi. Wari bo chiyo chimana kibolo ni wati na. Akukadine iko chiu bebla folo. Iko waru faranyonga. Iko dinema. Ngasi kata Musa deline o wari. Sabu kadaka. Buna dama de ikun montan fen kana ki ikun. O ka fisa fen bi ku ikun o mai de. Oche. Ahon ek ba laje di sa. Ali na soro ibe mindun kle kono. Ika klan. Aklange yiko fara nyonga. Don te toto foila. Nga wardi atiban. Ali saite ka di dondoni. Sabula. Ni maka jurubila. O wati ya donki ye jonde ide. Oche. Kada kan tigi de bese kada waka ka kuma bela jelen fo ima. Kuma dowla be kuma ere fo kuma min meta do ali ka hono yala. Oche. Nga keleke tuko ti bolo. Kada ka leta de bi ila. Awo. O be tuko mena. Mingu kadi ne yere. I ede be fere kesa ka dondonu nyini ko faranyonga. Ne ka se ko mene kata Musa dilno ye. O konde ku kadne. Chamago. Liga kuma lana. Jara ya kuju. Chamago ne bi focus be. Kada ka kabne ni nyondon. Fuga na blabila. Iya yini kana kishi kumudemo. Imala yini kana choro wakati shi. La ne bi focus be. Nga. Chamago matane fo eyo. Ne wati ga gelele bolo kuju. Ale suro. Nani muso buraga siri suguru ndani mi. Kada gele aka. Nago chamago. Mogo mi masika suguru durula ni suguru tanasa kaka ga siri la. Afo Musa flaga war mi fo waka mi biduru ubo bomini ko di. Chamago. Na hakila dondo temena. Ne ku charger fini na wakati bila jeni. Ngani sami temen ni afle sam wona sisam. Kila mi menaka. Ala ni kira di badon. Na chamago bi chaman kala mo dada.
a se tɛ ye a jigiya tɛ ye wa n t'a dɔn n b'a bɔ yɔrɔ min na wa moto min dun fana filɛ ne bolo ne tɛ se k'o fana feere komi Musa ka wari d'a ma ka d'a kan ne y'o feere ne tɛ su kelen si n ka so kɔnɔ sotigi bɛ n bɔ Jamako hɔrɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ nka fantanya de bɛ hɔrɔn kɛ manangolo ye wari ni sarali si tɛ ne ye wa jigiya tɛ ne ye ka d'a kan jigi foyi de tɛ ne na wa dɛmɛbaa tɛ ne na ko ne bɛ se ka n bolomada min kan k'o bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko in na Jamako ne ka fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de wa ne ka dugulamɔgɔw fana kɛ k'u jigi da ne kan Jamako hɔrɔnya la ni maanifin t'i bolo k'i dɛmɛ i ka kungow la i bɛ kɛ kelennabilamɔgɔ ye wa ne ye kelennabilamɔgɔ de ye sisan i ni cɛ e y'i se kɛ ko in tɔ a ka di Ala ye cogo min na a bɛ kɛ ten ne ye nin bɛɛ faamu an bɛ Ala de deli Ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye Solo i bɛ tila bɛ sɔrɔ commissariat la ne kɔni ma kalan dɛ i t'a lajɛ nin fɛn Solo nin ye convocation ye dɛ ko jumɛn nin ye convocation ye k'i ka tila k'a sɔrɔ polisi la est-ce que ne tɛ sira ɲini fɔlɔ Jamako awɔ ne bɛ sira ɲini Ala ka jisuma k'a fura ye Ediliga Naam. Ambas. Dile. Fanga ka wole siramu. Ko ngata. Yo papier de buluta. Jenen dema. Musa. Musa te biri koyi. Hine bana mogo ni ɲɔgɔn cɛ koyi. Musa bɛ ka situation bɛɛ kalama. An bɛ togo min na, gɛlɛya min b'an kan Musa b'a bɛɛ kalama. Musa min biro la ka taga communication tigɛ ka na di e ma. Ne kuma taara ka danbe o. N bɛna mun kɔni f'i ye. Ni n taara, ni n seginna wula in na, alihamudulilayi. Ne ma segin wula in na yɛrɛ, i bɛ taa ni den ye aw ka so. Bari ne tɛ fɛ i kelen ka si yan. Den fitinin de b'i bolo. N ye kuma min f'i ye, i hakili to yɔrɔnin na kosɛbɛ. Sergent, réponds. Commissaire, Oui. et recharger le non problème là. Ni kaj mais. Hakil la ni Moussa de ɲɔgɔn na tellement ko la. Moussa Keita. Ah, c'est vrai. Et de Suleiman ni Doumbia. Ah, d'accord. Sergent, y'a femme. A kaj mener le boulot. OK. Il vous a mission na nyana bora. Lui mission accomplie. D'accord, tu peux disposer. Réponds, vas-y. Monsieur Suleiman Doumbia. Ici.
Monsieur Suleiman. Nam. Convocation mun diri ma bibola. Awa bien. Ko Musa Keita ka telmanu kun bibolo. Awo. Sankele ma war foi sara. Numa war sara. Asara ko tire. Comme ça. Mo bol ma feb sega mo bolo kiti fabo sara wa. Asara ko be ngono. Munay ma sara. Kada gele ya chamanga. Comme ça ni sangela ran bolo ko jugu. Ta fa fo tene na wasi fa ra tene na. Ngam maram be bolo sokono mangene. Miso no ngono soti ko fa kan kinga bo sokono. Ala ne aga julu charana. Ta fa fo de ti wajigi sema ora tene na. Dino baba tene bolo. Naga ko ben yera de. Ne solution beke pour que monsieur kan wari sara. Masigaso wa Musa yɛrɛ bɛ ne ka situation bɛɛ kalamo nka ni waati laban ninnu na a y'a yɛrɛ kɛ i b'a fɔ k'a tɛ ne dɔn a y'i yɛrɛ kalala fili ne ma pewu o de kama ne sera ta. Monsieur Doumbia. Naam. Ni mɔgɔ ka juru b'i la. Hali ni dɔrɔmɛ kelen don. A ka hakɛ de don. Tiɲɛ don. Sariya b'a yamaruya a k'a ka hakɛ ɲini. Awɔ. A ka juru b'i la. N'a jɛra a kɔ o ka ɲi nka n'a ma jɛ a kɔ diyagoya y'a sarali ye dɛ. O tiɲɛ. E nana yan nɔ sisan i b'a fɔ an ye de e bɛ se k'a sara cogo min na i bɛ se ka joli di i b'o fɔ an ɲɛna n'i ma kan jɔlen fɔ an tɛ mɔgɔ jugu ye nka an bɛ bɛɛ ka hakɛ de d'a ma. Salam alaikum. Cemo. Waalaikum salam. Anga madam. Ne fɛ yan. Okay. A ka di kɔni. Cemo a man di dɛ. A man di. Wallahi a man di Cemo. Sigiyɔrɔ filɛ. Gɛrɛ. Commissaire. Wallahi ne filɛ yɔrɔ min na sisan. Dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne bolo. Wa ne muso n'a den fitinin de bɛ ne kɔ so kɔnɔ. Debi dugu jɛra dumuni ma bila o da kɔnɔ fɔlɔ ka sabu kɛ ne bi yan nɔ. Ne de bɛ dumuni ɲini ka na so kɔnɔ ne tɛ yen solution wɛrɛ tɛ yen ne kɔni bɛ se ka min fɔ ne bɛ waati min na i ko sisan saracogo solution foyi de tɛ ne bolo. An bɛ sariya de suit ne tɛ se k'a fɔ anw ye ko ne bɛ se ka ni ne dɔn di kalo o kalo ni e tɛ se k'o foyi fɔ wa i b'a fɔ an ye i bɛ se k'i ka mɔgɔ minnu wele ni mun bɛ se ka n'a sara i ye. Ala commissaire n'a fɔ e ma ne ka kuma de faamu n'a ko i ma a saracogo solution de tɛ ne bolo ne ne k'e ma n ko n bɛna sara i ye dɔɔnin dɔɔnin n'a ma sɔrɔ o ye nkalon wɛrɛ ye o bɛna e ka danaya bɔ ne ka tuguni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye. E ko ne ka mɔgɔ minnu fana wele ne k'i ma de n ko jigilamaa tɛ ne la dɛmɛbaa tɛ ne bolo wa ne balima yɛrɛ fana tɛ yen se bɛ min ye k'o bɛ se ka 150 ta ka don ne na wa ne teri fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ ye débrouiller de ye 50 si bolo ne yɛrɛ ka situation ka fisa hali n'o dɔw fana ta ye. O ye situation min bɛ yen sisan pour que a kana juguya a kana tɛmɛ nin étape kan i kana problème wɛrɛ sɔrɔ o ye i n'a yɛrɛ k'a bɛn a la ye i y'a faamu. I ka téléphone t'i bolo. Téléphone t'i bolo ne ka téléphone bɛɛ tiɲɛna. An bɛ téléphone d'i ma i n'a bɛ kuma aw bɛ bɛn a la n'a sɔnna nka n'a ma sɔn ne fa i t'a to la tɛ dɛ. A ka numéro t'i bolo wa? Awɔ a ka numéro tora an bolo yan sisan an b'a kɛ cogo min na an bɛ fɛɛrɛ tigɛ i n'a bɛ se ka kuma cogo min na. Sergent. Cɛmɔgɔ Musa de taara convocation tigɛ ka na bɛn i terikɛ ma. A taara depuis wagati jumɛn a ma segin bilen tuguni. Ne kɔni b'i deli i ka taa Musa deli a ka n cɛ labɔ n cɛ kana minɛ i ɲɛ jɔ ne la i k'i ɲɛ jɔ ne denw na ne cɛ datugula sisan anw bɛna kɛ cogo di sa Musa deli an ye yɛrɛ de hali n'a sɔrɔ an y'a bila an bɛ wari ɲini cogo o cogo la an b'a ka wari ɲini k'a d'a ma n'i kɔni sera ka don jigi kɔrɔ ko kɛ a bɛ diya n ye koyi. Ne y'i ka kuma faamu
mena fere beke kaseka ta kuma Musa fe nga Musa e chemiye akungolo jale do de na e ko kele min damene na ma nobula akemandi ko blare nga iyere kan ni kuma o kam ne be nseku beke meta Musa deli ko aka ke ala ni kira kam aka fere ke ka labo ame war ni ka tam e do kira be jane sa anga maram ni fam ni ala ni kira sunama men seke ni koina ti dai ki akilat ni koin bana kam ne kunna ko yokuri ne be sirani asira bi ko Sergent! Oui, mon commissaire. Repo. Je vais téléphoner un petit boulot. Ok. Ani Moussa Boumé Nyona. Oui. Il va pas communiquer mais il va aller la garde à la ville. Il faut ga là. Là benala, c'est bon. Maintenant va bien là, il va chuna chia. Non, femme. Il y a pas moi. Donc on veut comment va bien là. Donc il va la garde à la ville sergent. Allez, mon commissaire. Repo. Vas-y. Tanche solo no fe ebe jorala ni che solo yara te ka jorani ne muso che ko ire ne muso ba ka jorana fara che ikata fanga na kata kuma war ko la war de bi kunge musa bara ko aka wa kemeni wa biduru kadi ne che mo be kle be ban garage la wa kele ni keme duru ni na billahi ne tasoro ta kuma chefe ko be ba do she ko ndaka to ko buru fiela itale wera ma fo fe ma to di ko carte d'identité wa carte d'identité di papiara tere la billahi hitale nga chaukim ne ki ka ko noy hoti mosibaya che ne tese kata ne ko ni fenkele mi menne bolo ne be se ko ken ko ina ni nyenga safo seli ka kolosi ta ka wurdil doke ala nyen terke mai ka labo nga ka fo ko ne chemo ko kon talay ko ni mbalam so ne madala ni bene de e bonma ka kungobe William billahi o ka moto dlaw no nana garage men fle duguma ebe pane kuna kata duma ngani ye e kelenki klene chemo ko ma wallahi kungo de bi dala ebe tawar la do mo wara kun kana kungo blane dala nya memeta ibe nyei wallahi sibe nye jonga wuli ka wal moto wara dlan kono Allah na shay ta gadima ai ne wala ci gomna ha ni kon sigite be ko mun be no alma mandide yan che minere bismillah o mo na munge dore ku ngamoto babulu teleman babulu ka buli anu ma nyogon fam wari ko la o fene tara datu masa o fze ku wasi ala nyasa mo mo station tanto be tla ka to mine ko datu duguni o mo nyare dili ni mon kera ga bane alma ni ko kera ga ba no ko ne jigi ke naso ibe se ga don jigi koro kan chela bo dili ya bi ne ga station do ne la chete asisa o tra sukujola o we so wa se ko shini ngene di no wale yere jule sa wa kemen wa bidu ja ko no konte ko ma do wacha ni ko ne jigi ki yere al nasro ibe dodon o kan to ne jigi koro ala ala kira kan ko be jale yere no kon be kala mo ko dodo nan tra bu ya do goro o be so ma solution so ala mais si santo so do sama so atra misila funa to shin so mala amata ku mo fe o be so ma solution so ala parce que kala mo ko yem mo se be bari wallahi no sera kan yere bo ma be jale ko abi nyina bo shini so mala jona fe beti no fam ta kala mo ko fe na la so na ma na se dai no o be nya so la solution ba ta be bo me fera sira ni fitri sira bi bolo yere di inche ni baraji ala ka ko no ko amina ya rabbi Antli Amantli ne fa ne na me dimindi de la jonga mo ko brûler sama ke anene
ne fa ne anene. Ngika nene. Ne anene sa. E anene ne mu yo, ne go di ngika nene. Aflane. Jitala. Juste. Ancle. Chamora. Non, il faut que je regarde les chiens. Ha, ma fille. Ne ka nyuma be ni ka ke kunwe mbolo. E ko ni ere ko fe ne be nyuma ke. Ha? Ene nyuma ke ka moto di tema. Bo Musa be ka nali minge ya ni ya sege de wallahi o kelenga solo mine ka datugu warte ka soro solo kunga sara. Bo Musa fana ba fo kalim na ne fanfe comme ne be dondoni soro ko kana la ni ne be se ka doni sara. O ne jole o mana na ne mine kata wote masibaya. Ha? Ore ta gelema yo. Mata doni Musa ka war buruburu mele la. Kada kan yansi gida ina juru ne ka juru ta woro nta bedo. E itale o tuko ala kata ka juru koro do fa ko dawka. Ko ikale holala. Wa solo era ta kanu. Solo somugo berete ya wa ale doni nta ale makura. E bedi beni jon sigida ina. Na vola ko chemugo datukula o ko ni holala de billah. Holala de. Na Musa wallahi ne ba fiye ni ko ni kan nyini ni de benendo ne chemugo ma. Dugu ngone ya wallahi ki bata ne s'enfermer ne te s'enfermer ha. Ne te s'enfermer I kato ka ne wallahi wa soro ye dugu yoro chama do nyoko na de. Ma yare ta do ni che tambe yoro jampo nga. Aisha, Alima. Ayi si mashay tagala. Isi ne ba. Bashite. Iya kene. Don. Le dewlu. Ubebe bashitula. E ma tagira fa Aisha. Wala terwe. Abigata. Wala ateketa. Abedi. Atachula. Yere itiga yeblene ali tenan lade. Yere bono ne ga bolte tesa. Me kuma be kon metu wata sigula gon. Abige to ni refa dimsonu me anu. Tese ga bo. Ah oui. Imai. Soma ko do ne ba. Tarasi. Se. Alma. Ne joy man don ne. Ne ntere mso de gwe. Atago de go dili. Ah, dili soma ko. Tarasi. Bashite no. Bashite. Se. Ne wa sai chebe no. Awo abeno. Me problème mu ya dalemu. Oduma nyare. Anga chigele mabadila. Uchi dobse ya nyefoni. Ntere mso che. Omnele no police sola. Ya wole nga ne ano. Mona na karamo fino. Na bise ka solution so la. Solution ba ta bibla. Parce na sa karamo ma ya no. Ale ni mo ko chima be nyogondo. Na le tara dado ala. Aka chala fe. Ba bla. Andole se anyogo ma wadu chidola. Finam le gada. Manyede. Nga karamo dalenu. Na bana ke tuko ni chinga gelo. Me karamo la wuli ma nya fana ne ala sonam. Ni karamo adado ni koina. Abenyena wo. Akona joro ya me. Abenyena bona. We jangwe. We ana kungele mambadi. Awo mena la. Ma finance ya madila banyena bo. Jara ne kui. Ala ganyena bo. Amina. Oye, oui, c'est à nous. Juru. Doga juru de benela. Odo fila kana mina kana datu. Mado moti miri. Juru kama ke mina ke datu. Derga. Ne man ko jigila ba. Tuga fo de tanabu. Ni jigiti mamina. Kon maro wisi ni ko bewu nagge era bi amulila
ne ta kɛra muso ko don. Muso ko? Awɔ. Ne muso ko yɔrɔ kɔni don. Vraiment ne bɛ n ja kosɛbɛ. Ka d'a kan ne muso bɛ n bonya. A bɛ ko bɛɛ lajɛlen to ne ta la. Wa ni n ko fɛn o fɛn a b'o kɛ. Terikɛ e taara k'a faamu. Ko ne ni muso dɔ de kɛra ɲɔgɔn na. Ne y'o de bugɔ. Duguba kɔnɔ ka muso bugɔ n terikɛ. Ale fa de kala la koyi. N'o tɛ ne kɔni nimisi wasala. N y'a ten fo ka wolo kalaya. A bɛ na ni ordonnance sisan. Ne m'o wari sara ne bɛ sɔrɔ ka bɔ. I cogo dɔn. Duguba kɔnɔna na muso y'i k'a to yen. N'i bɔra nin na kana don a ɲɔgɔn wɛrɛ la dɛ. N terikɛ n'i yɛrɛ bɔra nin na kana don a ɲɔgɔn wɛrɛ la dɛ. N y'a faamu. Alima, taara ɲɛfɔ a ɲɛna an y'a lawuli a bɛ na sisan mais mun ka gɛlɛn ma n'a nana I y'a fɔ n cogoya min na a ka di I k'a fɔ a fana ye cogo min na y'a mɛn n bɛ taa n ka tobili tɔ kɛ a bɛ ɲɛnabɔ y'a mɛn n'Ala sɔnna ma hakili sigi I ni ce ne ba Aisha Ala kana bɔ n kɔnɔ n baraji Ala ka ɲɛnabɔ ko amina yarabi a bɛ ɲɛnabɔ Salam alaikum. Waalaikum salam. Apa kene? Basi tahu lah. Alhamdulillah. Ayo dodi. Basi tɛ karamɔgɔ. An ye mɔgɔ kura ye sigida in na yan nɔ. Suraka bitigi ɲɛsinnen don so min ma. An bɛ luwanse la yen yɔrɔ la. Ne cɛ ye telimani bolila ye. A n'a ka patron ni bilala ɲɔgɔn na. O ye telimani tigi ye. O fana y'a minɛ ka taa datugu. Subhanallah. Tiɲɛ yɛrɛ la se tɛ ne yɛrɛ karamɔgɔ se tɛ ne ye jigi tɛ ne la ne bɛ n cɛ terikɛ fɛn fɛn dɔn ne wulila ka taa s'u ma k'u ka taa kuma polisiso la yen nɔ u bɛɛ ko k'u y'a mɛn o ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ n b'a balima fɛn bɛɛ dɔn n sera olu bɛɛ ma olu si tɛ ka se ka ko ɲɛnabɔ nin ne terimuso ye k'a bɛ n yɛlɛmara sigida in na yan n'ale de bɛ ɲɔgɔn dɔn ale de bɛ don jigi kɔrɔ hali ni dumuni tɛ yen don min na ale bɛ malo ta ka na di anw ma ale de ko k'a bɛ karamɔgɔkɛ dɔ dɔn k'an ka na o fɛ yen nɔ o de kama an ser'i ma yan nɔ I k'an dɛmɛ Ala a n'a kira kama n cɛ ka bila Alhamdulillah. Ani aga telimantigi de sera ɲɔgɔn ma. Awɔ. Wariko la wa? E cɛ bɛ mun baara de kɛ? Telimani bolila de don a tɛ fɛn wɛrɛ k'o kɔfɛ. Baasi tɛ. O ka juru de b'a la wa? Awɔ. Wagati dɔ la gɛlɛya nana an kan kosɛbɛ. Ala mun tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun. A ma se k'o cɛ ka wari ɲini k'a d'a ma. Fo kana juru caya wari cayara la an t'a dɔn an bɛna sara cogo min na. O de kɛra datugu kun ye. A y'a datugu don jumɛn? A kɛra kunna sini. Kunna sini. Baasi tɛ. A datugura yɔrɔ jumɛn na? Polisiso dɔ filɛ nin ye Pinɛba in kare la yen nɔ. Gendarmerie dɔ bɛ yen nɔ. N taara n'a ye yen nɔ de. La o ni a man jan m'a yɔrɔ dɔn n'Ala sɔnna ma ni tɛ baasi ye a y'a hakili latigɛ solution bɛ sɔrɔ a la I y'a faamu n'Ala ma baasi kɛ n bɛna lansara seli sisan ni ye lansara seli n bɛ taa yen I y'a faamu e cɛ tɔgɔ Sulemani Dunbiya ani jɔn de bɛ ɲɔgɔn na a ka patron o tɔgɔ ko Musa Keyita awɔ baasi tɛ Musa Keyita Sulemani Dunbiya o tɛ n'Ala sɔnna ma n bɛ n se kɛ ni ye lansara seli sisan n bɛ wuli ka taa yen I y'a faamu an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an bɛn kelen ma n kɔni bɛ taa n bɛ taa n se kɛ yen komi o polisiso la maa caman bɛ yen min bɛ n dɔn awɔ maa caman bɛ yen min bɛ n dɔn ni n bɛnna ni n dɔnbaga ye yen ni Ala ma baasi kɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la I y'a faamu komi maliyɛn yɛrɛ bɛɛ ye an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la an bɛɛ ye jeli kelen ɲɔgɔn faamuyabaliyaw dɔrɔn de bɛ kɛ nin so nin yɔrɔ ninnu na I y'a faamu awɔ sinon ni maliyɛn faga maliyɛn de bɛ bɔ a kɔnɔ I b'a sɔrɔ hakilinataw de ma kɛ kelen ye o de y'u se nin yɔrɔ la nka ni Ala ma baasi kɛ n bɛ taa ko ɲɛɲini
inshallah wa aya fam awo ay ta so ko akilna tige ha nebe sorala ya me inshallah bala sona ama anta la awo d'accord et il fera besa mon commissaire nya besa ne nyinika awo commissaire a besana fura besana awo ye radio ke awo nye radio ke ya yira ko foite kungolo la commissaire ni ma boko ko ni abo doni ni commissaire ni kuma masari le kana kuma tukuni ya fama analyse kera kungolo la ko bashi foita la kololo foita la duna tawla kungolo foita la kololo foita donc ça c'est bien, c'est une bonne nouvelle. Ni fura besana fura do rebi bolo tanto awo fura do rebi madame il faut te rassurer et manga boya no kasoro ni be masuri ay aya besa fait fura aya besa non là c'est bien donc na ya besa donc il se disposer il se taka o ye ka hake yego ya fam voilà comme ça le sirani problème tala inchen barata salimata kana ta ken do asa kana ta ken do commissaire de sa kana ta ken do commissaire ani mana bonne sirina muso bugo dugbe ngona bi commissaire mi deli sabalisa ngata commissaire ere ko kitoko nuna ngono to alu alu ni mo waye muso bugo abjeya nchabike nine muso bugo ni mo waye muso bugo abjeya wa alu ni mo waye di muso bugo abjeya wa ay tijane ni mo waye balma muso bugo abjeya wa ni mo waye do muso bugo abjeya wa munebe mo gota bugo commissaire quoi ne fallait nini o famera c'est ça ici il était à 600 ni 18h sera en bible commissaire 18h iti chia neti chia ora 18h be bla ya fama ici 18h ya neti chia ka ba ko commissaire jabile me kasula solo na sura bisiga bla mai ma bado de commissaire ite jodi kumola il me fait une place là c'est pas un problème ayatu d'abord salam alaikum Kramo bismillah alhamdulillah iba fi ambire wallahi ala ka dia amin kramo basite alhamdulillah amuna amugo go do wallahi aya Allah kana bawo yo amugo jogo do la ambe do kai shu ambe do kai client senga wallahi ni ayo ko ni ambe daka sunoko ala tabala nga ofna la ro do balade bara do fena ni awgo ke anta be gele ala sabla mo ba fo ko ala kama ube kramo ko kuma do fo ko kuma lame afele ka barabe no ya ala sona basite alhamdulillah kramo wete dodi miano jugumantati ga slame be fala be bala weche me am balma kedo ka kumula o join ko Suleiman Doumbia effectivement ali ni telemantiki do nyona Musa Keita Musa Keita kramo ibaro ku do be no manogo ambe ano baramuna amanta deke ni mo ko ni willa kaka hake yini galike aka kan aka sharia kono ango lawalia aka hake takadama ni donna na ku kaka jurube dola na so aka kuma be chineka abeka chinfo amba akosege ni chendo ni baga jurudama na yara jerako abe jangu na ma jago kramo on ba minere de voilà Suleiman mina kun kera oyi voilà bambulu cadre de konna nya pe fam akoni ay critique boy ay la kana boy voilà nai ni aoye ko kula ni aoye ka ko sama ibasoro abi chendiko abeti wala ngane konu kunna na sa na sur la bi se ka fien boda ma bari akamuso ere dunan kan chuka mina chere la be manifi miri tenya kusebe bari muso ya yira ka fo uma flandro ne bisuko ne anu di ibado ni ere malien faka malien de be ba kono
jɛnatigɛ in na an ka sabali waati kunkurun dɔrɔn de don han n'a sɔrɔla a kɔni bɛ se k'a lajɛ ka kuma n'i bɛ se ka kuma Keyita fɛ Musa. Voilà, ne se ye mun ye an bɛ se ka min kɛ n bɛ a yɛrɛ ka numéro tora an bolo yan nɔ u fila bɛɛ ka numéro bɛ yan donc n bɛ kuma Musa fɛ n'a bɛ se ka se yan ko n bɛ dan ye n bɛ tigila ye donc ni e yɛrɛ y'a kuma f'a ye n'aw bɛnna la n'aw bɛnna la baasi t'a la awɔ inchallah oui monsieur Keyita ça va awɔ commissariat de don n'i yɛrɛ bɛ se ka se yan sisan n bɛ k'i kɔnɔ ok n y'a wele n'ala sɔnna ma sɔɔni a yɛrɛ bɛ na i bɛ kuma fɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ami ok Bonsoir, monsieur le commissaire. Monsieur Keyita, bonne arrivée. Sigaro bɛ ah non ɲi bɛ nana a diyara ye wari ye karamɔgɔ dɔ yan monsieur commissaire i yɛrɛ fɛnɛ jɔn de bɛ sigida in na mun tɛ karamɔgɔ la ok donc i ka cas in na karamɔgɔ ko k'a bɛ fɛ ka kuma i fɛ i ni Sulemani ka ko la Musa commissaire ne kun bolo ne wele ko wari ko awɔ komi ko dɔw bɛ don ko dɔw kɔnɔ tuma dɔ la karamɔgɔ de sera ma ne m'a wele donc a ka di n ye i k'a lamɛn voilà Musa ne bɛ min f'i ye i ye cɛ de ne yɛrɛ b'a dɔn wariko in na i b'a sɔrɔ a ko kɛra cogoya dɔ de la a ma diya i ye sinon 100 ni 50 kɔni muso man ka k'e ɲɛna foyi ye a bila i kunna wari in bɛ ban diɲɛ in yɛrɛ bɛ ban nka oya tɛ ban dɛ wa n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya i ye silamɛden de ye ne b'i fa dɔn kosɛbɛ mɔgɔ ɲɛnama ba wa i yɛrɛ tɛ ne ye yɔrɔ si n'i ma fo ni bonya ye o bonya in de bɛ ne ni bɛɛ cɛ yan sigida la ne nana i deli de i ka sabali i ka dusu in bila an k'a kow lajɛ ji ɲama jɔlen na i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ bi la a sini fana ka jan Ala bolo wa hadamadenni i si t'i laban dɔn Musa ne y'a ko lajɛ a bɛɛ fɔra ne ye commissaire yɛrɛ y'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ye a jo foyi de t'a la bari n'i yɛrɛ ye nin kɛ maa o maa ye a tɛ bɛn i ma nka mɔgɔninfinw tɛ jɛgɛ kelen ye dɛ hali ni hadamadenw faga ɲɔgɔn fɛ dɔ ni min bɛ dɔ ɲɛ o bɛ ko min na sabali maninfin o maninfin n'i sabalila i bɛ diɲɛ jabɔ i bɛ lahara jabɔ mɔgɔ man k'i jo kɛlɛ bɛ kɛ wa n'a fɔla i jo dɔrɔn kana kuma n'o tɛ i laban de bɛ jalaki ne bɛ yan k'i deli de i ka sabali i ka cɛ in bila a ka taa a ka denbaya la i kana kɛ cɛ in yɛrɛ kama koyi nka a kɛ a muso n'a den kama Musa kama bɛ diɲɛ na dɛ a lajɛ i k'a denninw lajɛ i k'a muso lajɛ hali ni fɛn t'a kun ale muso fana n'a den o fana balo sirilen b'ale de la dɛ i miiri Musa monsieur Keyita oui i mana décision mun ta an bɛ yan aw de kama an bɛ yan nin kan sugu de kama n'i ko fɛn o fɛn ka kɛ nin ko in kɔnɔna na an b'o kɛ n'i ko k'a ka datugu a datugulen bɛ to yen n'i ko k'a ka bɔ a bɛ bɔ nka n'an ye nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ hadamadenya la cɛya la entre toi et moi ne bɛ kuma kelen dɔrɔn de f'i ye a dɔn ko mɔgɔ tɛ jɛ ka kɛ kelen ye je m'arrête là la dernière décision t'appartient ne kɔni bɛ fɛ i ka sabali yɛrɛ de koyi k'a kɛ silamɛya yɛrɛ jatigima ni i fa ka mɔgɔ ɲini
ɲɛnɛmaya kama n'i yɛrɛ ka maa ɲɛnɛmaya kama. Karamɔgɔ i bonya bɛ n yɔrɔ nka o kote ko kote cɛ kɔnɔ b'a dimi nka n'i y'a gosi a la o b'a dimi. O ye tiɲɛ ye. Kow kɛcogo de bɛ ko ɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko kɛra cogo min na ni nin kɛra diɲɛ jɔn o jɔn na walayi a tɛ yafa. O ye tiɲɛ ye. Ne bolo ni maa ka juru b'i la i kan k'i ma da a kɔrɔ de bawo a tigi ta de b'i fɛ. N'ale bolo ale jamalen don ne b'a ka jamalenya yira a la. Musa mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen ye koyi. Mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen ye ne y'o de f'i ye. N'a y'a ye ta k'a jamalen don e fana kana n'i t'a fɛ. Adamadenya kuntagala ka jan. Kana n'a fɔ ko mɔgɔ ye ko dɔ kɛ n na ko n fana b'a sara de ni maanifinw aw si hakilinata tɛ kelen ye. O y'ale hakilinata de ye. E fana kana ale minɛ o ma k'i bɛ juguya kɛ a kow la. N'o de fɔ solo yɛrɛ boyi dɔrɔn i k'a ka denbaya dɔrɔn lajɛ. I deli kun y'o de ye. Karamɔgɔ i ye kuma in bɛɛ lajɛlen faamu. N bɛ segin a kan i bonya bɛ n yɔrɔ turu. Monsieur le commissaire n'a kun tɛ kɛ aw ma baasi ye a kun ka di n ye a ka temps ni dɔɔni di yan n ka miiri n'a kɛra cogo min na n b'i wele k'a f'i ye. Problème t'a la. Voilà. Ok. C'est compris. Donc ne bɛ sira ɲini. D'accord. D'accord. N'Ala sɔnna Musa i miiri n'a kɛra cogoya min na i ka kuma commissaire fɛ. I k'a ko lajɛ dɛ. Awɔ. Tiɲɛ na karamɔgɔ ne kɔni bolo i y'i sɛgɛn. Kuma nana f'i ye. Parce que mɔgɔ mana jigi da i kan i b'i se de kɛ. I nana i kumana fɛ i yɛrɛ y'i déplacer ka na fo commissariat la o yɛrɛ ye bonyaba dɔ ye. Donc je pense que an b'a ko to tan fɔlɔ. A bɛ fɔ ten ko maanifin dan y'i se. Diinɛ yɛrɛ bɛ tan silamɛya bɛ tan. Ni balima ye degun na a ka kan n'i bɛ se ka kuma i ka kuma. Ne kɔni kuma da ye nin ye nka faamuyali kɛcogo ɲuman o fana b'ale yɛrɛ de bolo. Baasi tɛ. Commissaire i ni ce i ka mɔgɔya la. Merci beaucoup. Ne bɛ sira ɲini n'Ala sɔnna ni a tɔ kɛra cogoya min na i komi n ka numéro b'i yɛrɛ bolo. Problème foyi t'a la. I k'an wele k'a ɲɛfɔ. Problème foyi t'a la n'Ala sɔnna. Ala k'an bɛɛ kelen ma. Ami ami. Ala ka jamana in sɔn. K'an bɛɛ o la. Ok. Ka tila yɛrɛ karamɔgɔ. Merci beaucoup.